A kuma bɛ bɛɛ da an balimaw a y'aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kan ale de tɔgɔ ye a kuma bɛ bɛɛ da nin wagati na fɛn min kuma bɛ bɛɛ da o ye les retraits des pays de l'AES de la CEDEAO n'o kuma fɔra o bɛ an ka cɛncɛn jamanaw ko fɔ Mali Burkina Niger u tun y'a laɲini k'u bɛ bɔ CEDEAO la le 14 décembre CEDEAO ye lettre ci ni jamana ninnu ma k'a fɔ u k'a jateminɛ donc maintenant an ye maa wele mun bɛna se ka walawalali k'an ye nin ko in kan parce que a ko kɛlen don a kuma bɛ bɛɛ da honorable Cɛmɔgɔ Jara ale bɛ an bolokɔrɔ bi a bɛna a essayer ka walawalali k'an ye honorable Cɛmɔgɔ Jara i bisimila. Yakubu n bɛ foli s'i ma n bɛ foli se émission a kuma bɛ bɛɛ da an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma n'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo o tuma n b'a fɔ n k'Ala k'an bilasira merci. Honorable Cɛmɔgɔ Jara le 14 décembre i ye kibaruya sɔrɔ siga t'a la. d'accord bon maintenant e hakilina ye jumɛn ye les retraits in kan n'o ye an ka cɛncɛn jamanaw u ka bɔ CEDEAO la e hakilina ye jumɛn ye a ko kan. Yakubu an b'i fo kosɛbɛ ni ɲininkali poseli la an kun i yɛrɛ ɲuman an y'a kuma mɛn wa kuma bɛ bɛɛ da ka fɔ Mali Niger fo ka se Burkina ma a fɔ k'u bɛna u yɛrɛ sama ka bɔ tɔn dɔ kɔnɔ n'o ye golofina den minnu bɛ golofina tile bɛ yan fan fɛ o jamana minnu bɛ yen n'a fɔ ma ko CEDEAO jamana 15 de don kun don i bɛna k'a fɔ ni jamana 3 bɔra tɔ bɛ to jamana 12 ye an y'a kuma mɛn kabi salon ka kɛɲɛ ni an ka ministre actuel premier ministre Abdoulaye Maïga ale y'a kuma fɔ donc an y'a kuma mɛn o cogo la mais an ka faamu ye min a la i b'a fɔ i ye min fɔ o ye ko in yɛrɛ cogo ɲininkali dɔw b'an bolo ka kɛɲɛ ni o ye minnu jaabi se ka sɔrɔ a dɔ la fo ani u yɛrɛ ka fo u yɛrɛ k'o jaabi mais an bɛ se ka min fɔ a la en tant que peuple malien anw bɛ an yɛrɛ ye tɔn dɔ kɔnɔ a dɔ la i bɛ se ka fɔ ko yɛrɛwolo debout sur les remparts olu minnu ye CEDEAO yɛrɛ kɛlɛ kosɛbɛ wa an ye Faransi ka jugujuguya wale minnu bɛ ka kɛ golofina i bɛ se ka fɔ ni mɔgɔ y'a kɛlɛ yan Mali kɔnɔ walima golofina kɔnɔ i bɛ se ka fɔ i bɛ se k'an jate o fɛ wa hali CEDEAO yɛrɛ n'a ka jugujuguya wale ninnu i bɛna k'a fɔ anw ye ɲɛfɔli caman kɛ mɔgɔw ye kabi 2012 embargo min n'u y'a fɔ an ko mɔgɔw de y'a k'u yɛrɛ kan sinon CEDEAO tɛ se ka foyi kɛ hali embargo minnu fana bɛ yen ni a kɛra i bɛna k'a fɔ je crois le 9 janvier 2022 i bɛna an ko mɔgɔw k'u jɔ u k'u jɔ u bolo la donc ko minnu bɛ yen k'o bɛ se ka ɲɛfɔ mais u bɛ se ka jɔ san hakɛ dɔ de kɔnɔ donc i bɛna k'a fɔ san hakɛ selen an sɔrɔla ka élection ko kuma fɔ donc i bɛna k'a fɔ an ye nin kɛlɛba in bɛɛ kɛ mais anw m'a laɲini don kelen da kelen maliden si tɛ k'i bɛ se k'a fɔ k'i bɛna ni yɛrɛwolo ka i bɛna k'a fɔ communiqué dɔ ye walima k'i bɛna ni yɛrɛwolo den dɔ ka kuma dɔ ye min kɔnɔ k'an b'a ɲini ko ka bɔ CEDEAO la pourtant an dun b'a dɔn CEDEAO bɛ kɔfilajɛgɛya min na wa an bɛ CEDEAO ka jugujuguya dɔn mais munna an b'o ɲini parce que an b'a dɔn tɔn in nafa dɔ b'a la nafa b'a la donc i bɛna k'a fɔ Mali fana kɔnɔ Mali ye golofina jamana de wa golofinlandi jamana don bari sabu n'i ye Mali yɛrɛ constitution n'o y'a sigi k'an ba ta ka lajɛ a sɛbɛnnen b'o de kɔnɔ k'a fɔ ko anw labɛnnen don k'an ka dugukolo fan dɔ bila golofina ka i bɛna k'a fɔ kelenya kama wa CEDEAO fana Mali den de don CEDEAO kuma fɔlɔ kɛra Musa Tarawele fɛ i bɛna k'a fɔ hôtel de l'Amitié de kɔnɔ donc a ko tɔw ka sɔrɔ ka taa latigɛ Lagos o de kama cɛ dɔw bɛ jamana in kɔnɔ u b'a fɔ Honorable Sidiki Kuyate i bɛna k'a fɔ yɛrɛwolo debout sur les remparts i bɛna k'a fɔ communicateur walima kuma laselaba don ale ko ni CEDEAO ye embargo dan kan k'an bɛ CEDEAO ci anw yɛrɛ y'a ɲininka k'a fɔ CEDEAO cili kɔrɔ ye jumɛn ye a ko CEDEAO cili kɔrɔ tɛ k'an bɛ bɔ CEDEAO la yɛrɛwolo ka faamu na an bɛ ka kuma ni o de ye CEDEAO cili kɔrɔ tɛ ko an bɛna fɛn wɛrɛ kɛ mais n'u ye embargo in dan kan u hakili tɛ min na o bɛɛ de bɛna sɔrɔ i bɛna k'a fɔ embargo kelen dalen an kan k'an to gɛlɛya kɔnɔ an ye Niger nin sɔrɔ ka fara an kan tuma min na Bazoum sigilen bɛ kɔnɔ si t'a kan fɔ la k'a fɔ Minikabi bɛ nin don nin bɛ nin don o embargo de kɔnɔna na an ye Burkina fara an kan o embargo kɔnɔna na Alassane Dia wulilen tun don a kun o embargo fana n'a kuma wuli a wuli kuma na i bɛna k'a fɔ an bɛ Tchad fara an kan o embargo kɔnɔna na Yakubu fɛn caman kɛra an ye jamana caman yogoyaba i bɛna k'a fɔ u y'a ye k'a fɔ solution tɛ CEDEAO sɔrɔla ka embargo wuli donc Yakubu o wale minnu bɛ yen ni anw y'a fɔ k'an bɛ CEDEAO ci parce que an bɛ kuma minnu fɔ an ka boulevard kan
tuma min na ni anw yɛrɛ ɲɛ b'a la o ka taa fɔ CEDEAO yɛrɛ kɔnɔ Guy Marius Sagna fɛ minɛ ka fɔ député fɛ CEDEAO kɔnɔ ka fɔ CEDEAO bɛ wale minnu na a bɛ Faransi bolokɔnɔmɔgɔya min na a b'o fɛn minnu na k'a k'olu dabila i bɛna ka fɔ tuma kelen tuma min na ni n bɛ se ka fɔ yɛrɛ embargo wulila tuma min na ni a ka nɔgɔ a ne bɔ an bɛ se ka fɔ ten parce que ne ka fɔ sira bɛɛ fɛ an bɛ se ka fɛn caman kɛ an bɛ se ka CEDEAO minɛ o tuma kelen kɔnɔ a bɛ ka ɲini kan ka bɔ CEDEAO la donc an bolo majɛ dɔ de don majɛ min n'a kan ka dilan parce que CEDEAO tɔnɔ dɔ b'a la nafa dɔ b'a la wa a bɛ se ka minɛ ka kɛ an sago ye mais an bɛ se k'o kɛ k'an to a kɔnɔ mais n'an bɔra kɔfɛ yan ko a bɛ gɛlɛya parce que a ma dogela ye min fɔ hakili la semaine tɛmɛnen kɔnɔ an ye an ka ministre des affaires étrangères ye i bɛna ka fɔ AES jamana 3 tɔgɔ la u ko an bɛna bɔ CEDEAO la o ye tiɲɛ mais ni fɛn bɛ tali kɛ CEDEAO kɔnɔ an bɛ nafa minnu sɔrɔ ko olu tɛna o gɛlɛyaw don ani CEDEAO cɛ ce qui veut dire u yɛrɛ b'a dɔn nafa dɔ bɛ CEDEAO la ne kan tɛ réseaux sociaux kuma tɔ ninnu ma dɛ mais i bɛna ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ sira kan u bɛna dɔn ko nafa dɔ b'a la donc u y'o nafa minnu fɔ olu dun fana tɛ sɔrɔ fiyewu f'i bɛ sika kɛ CEDEAO de kɔnɔ donc CEDEAO fana pression min b'a bolo walasa k'o kɛ e kan walasa ni e ka se ka don olu sagona da fɛ walima n k'a fɔ yɛrɛ walasa e ka se ka segu parce que u sagona da ye jumɛn CEDEAO sariyaw ko fanga kana ta fanga gafo sira fɛ ne y'a ta o sira fɛ u ye temps dɔ d'i ma tuma dɔ bɛ d'i ma a sigi kɔnɔ k'a fɔ i ka nin kɛ nin wagati i k'a ban nin wagati mais n'aw nana bila fanga kɔnɔ fanga min bɛ i bɛna ka fɔ ni ban don t'a la ban don ma fɔ a bɛ gɛlɛya i bɛna ka fɔ aw ka se ka ɲɔgɔn faamu donc i bɛna ka fɔ o kow de bɛ gɛlɛya b'a la donc i bɛna ka fɔ an bɛ transition minnu kɔnɔ ni jamana 3 ninnu kɔnɔna na e bɛ fɛn dati la kɔni fɔlɔ k'a bɛna kɛ ɲina san kɔnɔ mais nin don i bɛna ka fɔ kuma tɛ sen na bon i bɛna ka fɔ gɛlɛya de bɛ yen CEDEAO ye min fɔ mais i bɛna ka fɔ CEDEAO fana y'o min fɔ a fɔlen don Mali kɔnɔ k'a fɔ ko an bɛna taa élection na san wɛrɛ walima kalo damadɔni n'o o y'an kɛlɛkun ye n'o bɛna kɛ ka ban an bɛ bɔ mun na bilen ka tila k'a ɲini fana an tun bɛ nafa min sɔrɔ CEDEAO kɔnɔ k'a fɔ k'an k'o ɲini CEDEAO bolo bilen kelen yaku bɛna ka fɔ CEDEAO n'i y'a ta ka lajɛ a yirilen ni sariya dɔw ye hali n'o y'a sɔrɔ yɛrɛsagokɛ b'u bolo mais CEDEAO sariya kɔnɔ maliden maninfin miliyɔn kewulu hakɛ fɛn fɛn bɛ yen i bɛ se k'a bɛɛ bila en défi 24 millions walima 25 millions a fɛn fɛn b'a bɛɛ bila en défi k'a fɔ k'u kana ni sariya dɔ ye min b'a jira k'a fɔ ko AES ɲɔgɔn tɛ se ka créer CEDEAO kɔnɔ ka to CEDEAO kɔnɔ CEDEAO sariya foyi t'a bali Mali ni Burkina Niger k'u fara ɲɔgɔn kan kɛ u ka parce que a fɔra AES objectif ye jumɛn ko la défense mutuelle o de bɛ yen maintenant sa fɛn tɔ minnu bɛ olu ma intégré a la kosɛbɛ mais k'an bɛɛ ka jɛ k'an tigɛ ɲɔgɔn ma finitigɛlaw ka sira fɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ o kɛlɛw ta sira fɛ i bɛna k'a fɔ baaraw de bɛ sen na donc o minnu bɛ sen na e ka CEDEAO sariyaw yɛrɛ na min b'o bali CEDEAO kɔnɔ o tɛ texte foyi kɔnɔ CEDEAO kɔnɔ an bɛ se ka alliance c'est-à-dire alliance kɛ CEDEAO kɔnɔ wa hali AES kelen CEDEAO kɔnɔ an bɛ se ka alliance kɛ ni jamana i bɛna k'a fɔ tɔn wɛrɛw ye CEDEAO kɔnɔ c'est permis mais sauf que an kana CEDEAO laɲini dɔ de laɲini c'est-à-dire CEDEAO sariya de i bɛna k'a fɔ o sɔsɔ o sariya ye jumɛn o sariyaw de bɛ tali kɛ AES bɛ ka minnu fana ɲini an bɔlen kɔfɛ CEDEAO la n'o ye an n'an bolominɛw ka lakana ka don ɲɔgɔn fɛ yen i bɛna k'a fɔ an kana fanga ta k'a fɔ jaso sira fɛ hali n'an y'a ta i bɛna k'a fɔ dɛmɛ dɔ ka di walasa an ka segin joona a kɔnɔ yɛrɛwolo tun y'o proposition de kɛ parce que an b'a dɔn an bɛna bila ni gɛlɛya sugu n'a ɲɔgɔnnaw kɔnɔ o de kama an kun ko i bɛna k'a fɔ président ka taa élection na a ka na légalement donc an kun bɛ kisi nin ko n'a ɲɔgɔnnaw ma n'an ma faamu o la ni an ka cɛ bɛ kaso kɔnɔ ni ɲininkali wɛrɛ b'i bolo ne ko CEDEAO an bɛ se ka fɔ u y'an gɛn de an gɛnna de wa ou bien an yɛrɛ de y'an yɛrɛ fosi ka bɔ voilà ni ɲininkali ba in de bɛ yen hali bi parce que n'i y'a lajɛ Mali Burkina Niger an ko an b'an yɛrɛ sama o kɛra kabi salon mais i bɛna k'a fɔ CEDEAO fana ko n'an k'an bɛ bɔ k'olu y'a mɛn mais i bɛna k'a fɔ an dun fana ye nafa min sɔrɔ CEDEAO la an b'a dɔn an ko k'an bɛ fɛ ko nafa fana ɲini ka to CEDEAO kɔfɛ donc i bɛna k'a fɔ an gɛnna de wa walima i bɛna k'a fɔ an bɔra n'an yɛrɛ de wa waati dɔ la u ye Sénégal président bila médiation na pour que u ka se ka kuma AES fɛ donc ne t'a dɔn n'a sɔrɔla o kumana o ma nɔgɔ an ka demande u jɛnna n'a ye de wa ou bien u y'an gɛn de bon ɲininkali kɔni bɛ yen. Voilà Yaku ni question de poser le to yen parce que a bɛ se ka fɔ dɔw bɛ se ka interpréter k'an gɛnna dɔw bɛ se ka interpréter ko an yɛrɛ de bɔra n'an yɛrɛ mais i bɛna k'a fɔ min kɔni jɛlen don bɛɛ ma an yɛrɛ de kɔnɔ an yɛrɛ de ko an bɔra ni an yɛrɛ ye wa o bɔli yɛrɛ ye ko o banna ka ban c'est acté wa n'an bɔra fana an k'an jija CEDEAO de ka ɲɛbɔ an fɛ an kana ɲɛbɔ décision est finalisée non nin banna mais an bɛ se ka sigi a la de sinon an bɔra ka ban o banna signature ko ni ko in banna
sisan i bɛna ye k'a fɔ wale minnu kɛra sigi kɔfɛ a partir o wagati la a banna o ye acte ta baara banna donc min bɛ se ka kɛ dɔrɔn an bɛ se ka sigi o sira de bɛ se ka dayɛlɛ an ɲɛ o de kama ko k'u ye kalo 6 d'an ma n'an bɛ se ka sigi parce que kalo 6 dili ye jumɛn mɔgɔ bɛ na dɔ la bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ se ka gɛlɛya dɔw sɔrɔ parce que hali visa ko ni passeport ko ni fɛnw sira fɛ parce que n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ anw bɛ bɔ ka taa jamana wɛrɛw ni fɛnw na hali n'o fana ye CEDEAO jamana nafa ka ca mɔgɔw b'a di CEDEAO dɔrɔn tɛ UEMOA bɛ yen nɔ fo ka taa se diɲɛ tɔnba wɛrɛw ma CEDEAO ye embargo min bɛ Mali kan a kɛlen m'a appliqué o n'a y'a ɲini UEMOA fɛ ko UEMOA ka appliqué a b'a ɲini diɲɛ Union européenne a b'a ɲini diɲɛ tɔn bɛɛ de fɛ k'u bɛɛ ka jɛ ka ni jamana ninnu sanctionné munna ko parce que ko ka ko latɔ an na k'an ye ko dɔ kɛ ko min tɛ ko bɛnbali donc i bɛna ye k'a fɔ min na o min ɲinina embargo fɔlɔ min dara Mali kan halisa a ma wuli kosɛbɛ UEMOA ka sira fɛ virement dɔw bɛ yen nɔ fɛn dɔw bɛ yen nɔ halisa a tɛ se ka kɛ o donc i bɛna ye k'a fɔ gɛlɛyaba de bɛ an kan hali an ka jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɔ mais imaginez n'an bɔra CEDEAO la k'a fɔ k'an bɛna a ɲini UEMOA sira fɛ a tɛ se ka kɛ n'an kɔni bɔra an m'an jija de sa yaku an bɛ baara de kɛ bon comme yaku n'an ma baara kɛ maintenant n'an ma baara kɛ yaku ils vont nous écraser de là ça dit que u b'an écraser yaku donc an ka baara de kɛ n kɔni b'o de fɔ n'an bɔra yaku an ka baara kɛ dɛ an ka baara kɛ CEDEAO ka ɲɛbɔ an fɛ sinon n'an bɔra k'an tɛgɛ fila d'an sen kan yaku a ma nɔgɔn dɛ mais n'i y'a ye u ye mugu k'u da se k'u ka don a ɲiniji de bɛ oui yaku i y'o min fɔ o ye tiɲɛ mais anw ja tigɛra dɔ la tuma jumɛn na tuma min na CEDEAO bɔli tɔ tora tile damadɔni an ka premier ministre ɲininkara i bɛna ye k'a fɔ ani kunnafonidilaw ka sigila k'a fɔ ko n'an bɔra CEDEAO la ko passeport ko bɛ kɛ cogo di ale jaabi min di o la o de ye k'a fɔ ko n'an bɔra CEDEAO la ko an tɛ se ka passeport falen i b'a fɔ an bɛ duloki falen cogo min or ne dun y'a f'i ye k'a fɔ ko CEDEAO ye tɔn de n'i bɛ bɔ a la i bɛ fɛn bila ka san kelen o san kelen dafalen n'o dafara i ka bɔli bɛ acté maintenant sa o san kelen kɔnɔna na i b'o yɔrɔ délai kun fana dɔn i bɛ nafa minnu sɔrɔ CEDEAO kɔnɔ n'i bolo k'i ka nafa tɛ CEDEAO la n'i bolo k'i ka intérêt tɛ CEDEAO kɔnɔ k'i ka t'o ɲini yɔrɔ wɛrɛ la i b'o ɲini sira dɔw dayɛlɛ i yɛrɛ yanni san kelen ka se sinon ni san kelen sera i tɛn'o sɔrɔ an bolo bilen mais o tɔ tora kalo damadɔni ni ɲininkali nana kɛ e la k'a fɔ ko n'an bɔra ko passeport ko ne ko n'an bɔra ko tɛ se ka falen i b'a fɔ guloki bɛ falen cogo min yaku i bɛna ye k'a fɔ mugujalanko kuma min n'i y'a fɔ a kuma bɛ to yen donc o n'a ɲɔgɔnna caman yaku fo ka na se CFA ko ni fɛnw ma u bɛ se k'an sɛgɛn ni nin bɛɛ lajɛlen ye yaku o kalo 6 walima u bɛ ka hakɛ min di o bɛna kan na wa parce que hakili b'a la bɛɛ le cerveau ko faransi bɛ se ka anw lajɔ hali ni système franc CFA dɔrɔn ye i y'a faamu donc o wari dun fana kelen n'o bilalen en circulation de fɛn o fana bɛna wagati caman ta bon an kɔni bolo yaku gɛlɛya caman de bɛna k'a la parce que n'an bɔra kɔni yaku nin cogo la tan parce que fanga bɛ a la dɔw fana bɛ jumɛn fɔ k'a fɔ n'an bɔra la ni jamana dɔw bɛ se ka convention bilatérale ni fɛnw kɛ c'est bien o bɛ se ka kɛ mais o bɛɛ bɛ se ka kɛ n'an bɛnna la de sinon n'a fɔra ko anw bɔlen don CEDEAO kɔnɔ an tɛ CEDEAO la mais i bɛna ye k'a fɔ CEDEAO tɔn dɔ bɛ yen nɔ o mago bɛ min na anw bolo walima CEDEAO nafa bɛ min na anw bolo i bɛna ye k'a fɔ u b'o sɔrɔ an bolo ka sɔrɔ CEDEAO bɛ kɛ yen mun na bilen parce que n'an bɛnna la mɔgɔ dɔw bɛ jumɛn fɔ k'a fɔ ko embargo tun bɛ yen wagati min na ko o embargo tun bɛ yen wagati min na an tun ye tɔnden de ye mais i bɛna k'a fɔ an suspendé don mais sisan an tɛ tɔnden de ye mais an bɛ fɛ ka tɔn tɔnɔ sɔrɔ k'an sɔrɔ an tɛ tɔn kɔnɔ yaku mais an bɛ se ka sigi ni gɛlɛyaba jumɛnw ye nin ko in yɛrɛ la yaku bɛna ka fa gɛlɛya bɛ caya wa b'a fɔ ko don kɔmɔ la bɛ ko bɔ kɔmɔ la ten ni dun kɔni bɔra kɔmɔ la o kɔrɔ b'a yira ko ɲangata dɔw bɛ se ka kɛ kɔfɛ mais an bɛ se ka tigɛ sigi jumɛn ni jumɛn kan par exemple k'a fɔ ko nin de bɛ se ka yɛlɛ kɔlɔlɔ bɛ se ka yɛlɛ effectivement yaku ye mun fɔ kɛlɛlɔ caman bɛ k'a la ni ma fili wagati dɔ la Sénégal kun kɛlen don ka a fɔ ko a tɛ Mali carte d'identité n'o ye an ka madɔnni panpara ye k'a t'a lakodɔn i bɛna k'a fɔ a kuma cayara kosɛbɛ Sénégal dun fana ye CEDEAO jamana de i bɛna k'a fɔ ni passeport ko ni visa ko ninnu yaku n'o nana don a la carte de séjour ko nana don a la yaku i bɛna k'a fɔ fo ka taa se UEMOA ta sira fɛ u ka gɛrɛntɛ don nafolo ko la yaku fo ka taa se diɲɛ yɛrɛ tɔnba minnu don n'u bɛna ɲini k'olu fana ka sanction ninnu fana fɛn yaku ani CEDEAO yɛrɛ fɛn minnu b'an bolo a logo minnu b'an ka fɛnw na yaku fo ka taa se CEDEAO nafa fɛn fɛn bɛ an ka jamana institution fɛn kɔnɔ yaku an tɛna se ka fɛn ni olu si tɛna se ka baara kɛ donc o kɔni nafa pour que an kana se ka kɔlɔlɔ yɛrɛ sɔrɔ an kana jɔ yɛrɛ fo ka taa sɔrɔ an y'o labɛn mais an ɲɛ bɛ kuma minnu na n'a labɛnnen don alhamdulilayi mais yaku an ɲɛ bɛ kuma minnu na min fɛ an bɛ ka bɔ mais foyi labɛnnen bilalen bon en tout cas ne tɛna fɔ ten mais i bɛna ye k'a fɔ n'i kɔni ye kumaw jateminɛ ka réaction jateminɛ ani ka laɲini minnu bɛ ka kɛ k'a fɔ n'an bɔra mais an tɛna ni gɛrɛntɛ don an n'aw cɛ c'est comme si i b'a fɔ furu sara mais muso bɛ ka i bɛna ye k'a fɔ wala cɛ kɔni fɛn très bien donc i bɛna fɔ a ma nɔgɔn dɔɔnin kuma cɛ ɲɔgɔn kɔ quoi donc o de kama an kɔni b'a ye o minɛn kɔnɔ dɔɔnin bon maintenant il y a un ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop ale ye communiqué dɔ kɛ o j'espère que y'o fana ye
u y'a yira ko AES u y'a yira k'a fɔ olu kɔni tɛna datugu CEDEAO jamana si ɲɛ c'est comme an bɛ se ka libre circulation an bɛ se ka yaala ɲɔgɔn ye quoi donc o kɔrɔ b'a yira u bɛ ka CEDEAO ka ko ɲɔgɔnna de d'u ma c'est-à-dire ou bien u bɛ ka CEDEAO kɛlɛ sagement wa ou bien nin ye yɛrɛmajigin dɔ de pour que CEDEAO ka fana ka o ɲɔgɔnna de kɛ voilà a bɔra Dawuda fɛ i bɛna ye k'a fɔ CEDEAO nafa dɔ de u yɛrɛ sɔnna min ma k'u bɛ CEDEAO la quoi o sɔnna ma fana k'a fɔ CEDEAO kɔfɛ u b'o de ɲini fana parce que u b'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka kɛ gɛlɛya dɔ de fana ye quoi hali ni mɔgɔw y'u dɔ wɛrɛ fɔ mais i bɛ ka AES fɔ mais n'i ye CEDEAO ka communiqué final ta k'a lajɛ i tɛ AES yɛrɛ dɔn parce que CEDEAO ma AES mentionné CEDEAO ye ni jamana in bɛɛ ta kelen kelen tɔgɔ de ma voilà c'est comme i bɛ min fɔ voilà olu t'o dɔn quoi olu t'o dɔn donc c'est un problème donc i bɛna ye k'a fɔ o de kama n bɛ k'a fɔ n ko an bɛ ka taa ba min kan fo k'a sɔrɔ an labɛnnen don Yaku sinon ko caman de bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ hali an sigilen tɛ ni mun ye ko camanba de bɛ se ka bɔ a kɔnɔ parce que n'i ye Mali bilama ta k'a lajɛ Yaku k'o tɛna fɔ fɔlɔ bilen i bɛna ye k'a fɔ kurantigɛw fo ka taa se gɛlɛya ni fɛnw ma Yaku i bɛna ye k'a fɔ ko cayalen don ni ko wɛrɛ nana fara o kan Yaku a bɛ gɛlɛya dɔɔnin o de kama ne m'a fɔ n ko an bɔli n ko souveraineté ko ni fɛn ko tɛ ne ka kuma t'o yɔrɔ si kan dɛ mais n'an bɛ ko o kɛ Yaku n'an bɛ bɔ an ka bɛn a la sinon an bɔra nin bɔcogo la Yaku ko maliyɛnw b'u labɛn pour que an ka bɛn a la est ce que nin bɔli a bɛ se ka jouer CEDEAO yɛrɛ fana kan wa parce que an kana an ta dɔrɔn jateminɛ c'est à dire i b'a dɔn fɛn de don an bɛɛ de donna jɛkulu in kɔnɔ ko ka nafa dɔ las'a ma donc Mali fana ni AES jamana ninnu ka nafa dɔ bɛ se ka se CEDEAO ma ka kɔrɔ komi échange b'an cɛ quoi mais non échange dɔrɔn le fait que an ka jamanadenw bɛ don ɲɔgɔn fɛ ka bɔ ninnu voilà minɛnw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ mais n'an bɔra la est ce que a kɔlɔlɔ bɛ se ka se CEDEAO ma jusqu'à ce que f'u ka nimisa an nɔfɛ bon Yaku mɔgɔw bɛ se k'i fɛn CEDEAO ye tɔn de d'ailleurs u ma an ka tɔn lakodɔn i bɛ se ka fɔ ten anw ye jamana saba de ye mɔgɔ bɛ se ka fɛn caman fɔ hali ko ka port ni fɛn ninnu k'an mago t'o la port ma jɔ ko Mali walima ko Burkina walima ko Niger ko port ninnu jɔra de wa est ce que an bɛ k'a fɔ k'an mago t'o mun na an bɛ se ka ɲɛ wa donc o de kama ne bɛ fɛ an ka hakili de sɔrɔ minnu bɛna fɔ ko an bɛ taa ta yan fɛ an bɛ taa ta yan fɛ n'i ye Mali budget lajɛ 2024 kɔnɔ déficit budgétaire bɛ yen parce que Mali budget san kɔnɔ ɲinan san kɔnɔ o ye budget miliyari 2000 ni kɔ 25 kɔnɔ 2025 nata kɔnɔ Mali budget min bɛ yen n'an ka wari fara ɲɔgɔn kan o ye 2000 et quelques mais i bɛna k'a fɔ an ka dépense bɛ taa 3000 miliyari et quelques la donc o kɔrɔ miliyari 2000 ni kɔ an mago b'o de la i bɛna k'a fɔ mais ni an ka dépense ta o ye miliyari 3000 ni kɔ ye bon o kɔrɔ b'a jira an ka dépense ka ca an ka sɔrɔ ma ne bɛ fɛ mɔgɔw kɔni tɛ kɛlɛ de nɔ bon kɛlɛ bɛ jamana caman kan mais on ko kɛlɛ kelen de bɛ ka to ni jamana ninnu bɛ ka CEDEAO kɛlɛ ko sécuritairement quoi oui mais ne bɛ k'o de fɔ o tun bɛ se ka kɛ CEDEAO kɔnɔ CEDEAO texte foyi t'o bali k'a ka fara ɲɔgɔn kan CEDEAO kɔnɔ mais pourquoi a ka bɔ ka nin gɛlɛya bila o da la kuma bɛɛ bɛ yan de mais ne tun b'a fɛ ka mun ɲininkali kɛ est ce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye jamana dɔ ka bɔ CEDEAO la est ce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye jamana dɔ ka bɔ CEDEAO la mais bɔcogoyaw de tɛ kelen olu ta ka ko kɛra cogo di oui olu ta ka an bɛ se k'a fɔ olu kɔni bɛ yen mais o ni nin tɛ kelen ye parce que i bɛna k'a fɔ dɔw bɔra o kelen kelen mais nin ye bɔcogo dɔ de ye min fana ni bɔcogo tɔ tɛ kelen et puis a bɔcogo la enjeu caman de bɛ a la parce que an yɛrɛ ka faamu na toujours comme déjà ko in kɛra ka ban an kɔni bɛ dugawu de kɛ k'a fɔ ko ala ka a ko ta fanga se anw ma sinon n'i tun y'a da anw ma CEDEAO tun bɛ minɛ walahi CEDEAO tun bɛ minɛ Yaku k'a k'an sago ye k'a don an sagona da fɛ solution wɛrɛ tun bɛ yen mun ni solution caman o kuma an ma CEDEAO Burkina ni fɛn ma Mali kelen de tun don mais Burkina farala k'an to embargo de kɔnɔ i bɛna k'a fɔ ka Niger fara an kan kuma minnu bɛ yen n'an b'o fɔ u bɛ ka taa fɔ CEDEAO kɔnɔ i bɛna k'a fɔ CEDEAO tɛ yen bilen quoi mais munna an bɛ ka tila ka fanga d'u ma bilen CEDEAO tɛ yen tuguni non CEDEAO an y'a fɔ wagati min na tan Mali embargo wagati CEDEAO tɔgɔ hali taa CEDEAO ka publication ni fɛnw i ka o kuma cɛ i ko ko yɛrɛwolo ye CEDEAO kɛlɛ kosɛbɛ mais wagati min na aw tun ye CEDEAO kɛlɛ laɲini tun ye jumɛn ye sisan o wagati est ce que an tɛ se k'a fɔ ko faama ninnu ye yɛrɛwolo ka o kumakan ninnu de ta k'o don u ka fɛnw kɔnɔna la voilà ni m'o de fɔ a tɛ se ka jate o ye parce que i bɛna k'a fɔ anw tile parce que ni jamana in ni faama ninnu ko olu jamanadenw mana mun fɔ ko olu b'o de kɛ effectivement donc n'i ye yɛrɛwolo ye CEDEAO kɛlɛ ka tɛmɛ mais e bɛ jamanaden jumɛn dɔn ko minnu bɔra k'a fɔ k'an bɔ CEDEAO la Mali kɔnɔ bon n'i ye fɛn kɛlɛ kɛlɛ kɔrɔ ye jumɛn ye c'est comme fɛn dɔ bɛ yen mun man ɲi
awɔ mais kan ka bɔ CEDEAO kɔnɔ quoi e y'o mɛn jamanaden ɲumanw da ayi bon o kɛlɛ conséquence ka ca a bɛ se ka kɛ wolola nin na quoi o kɛlɛ ninnu bɛ se ka kɛ wolola nin na quoi an ka bɔ pewu pewu siɲɛ kelen quoi non an y'o de fɔ a wolola nin na an ka niveau la o ye majɛ dɔ de ye quoi parce que a tun bɛ se ka kɛ a bɛ n'a fɔ i bɛ ka taa gɛlɛya dɔ bila i yɛrɛ dɔrɔn min t'a kun bɔ an bɛ ka bɔ fɛn min kama i ye min fɛ i n'a fɔ sécurité ko in na an tun bɛ se k'o fara ɲɔgɔn kan kɛ CEDEAO kɔnɔ CEDEAO sariya to yen bali an yɛrɛ dama dɔrɔn tɛ dɛ hali an ni tɔn wɛrɛ tun bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma o tɔn kɔnɔna CEDEAO kɔnɔ a tɛ foyi tiɲɛ. donc aw ka kɛlɛ kɔnɔ aw tun ye laɲini ninnu souligner mais laɲini k'a fɔ bon a ye nin kɛ pour que an ka bɛn. mais c'est ça. O de kama pour éviter ça an kun ko k'an ka taa élection na parce que an b'a dɔn CEDEAO bɛna nin k'u dalaminɛkɛla ye mais o de kama an bɛ kaso la an ma faamu mais bi i bɛna ye k'a fɔ o élection ko kumaw de bɛ sen na n'o fana bɛɛ bɛ sen na an bɛ bɔ CEDEAO la mun na bilen an bɛ ka bɔ CEDEAO la fɛnɛ ne hakili la n'an bɔra CEDEAO la kan tɛ mais an bɛ ka laɲini dɔw fana ɲini an bɛ se ka mun sɔrɔ CEDEAO bolo tuguni k'a sɔrɔ an bɛ CEDEAO kɔfɛ c'est ça le plus grand problème c'est ça le plus grand problème donc i bɛna ye k'a fɔ o CEDEAO jamana 13 la n t'a jamanaw dɔn k'a fɔ ko min ka port t'a bolo bon anw jamana saba bɛna ye k'a fɔ CEDEAO kɔnɔ a bɛna fɔ port de tɛ anw de bolo bon anw dun fana mɔgɔw b'u ka port la diyagoya de don n'an y'an ba dɔ la an bɛ taa yɔrɔ dɔ la de diyagoya de don bon an bɛ taa yɔrɔ minnu fana na n'i y'an ka jamana cogo ta k'a lajɛ an bɛ kɛlɛ de la kɛlɛ jɛnyara i bɛna ye k'a fɔ gɛlɛya caman b'an da la population sɛgɛnnen don kurantigɛ bɛ yen fɛn caman bɛ yen yaku i bɛna ye k'a fɔ n'an nana fɛn caman fara o kan yaku a bɛ gɛlɛya maintenant parce que nin tɛ kun bɔ n'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen mais n'i y'a jateminɛ AES dɔrɔn tɛ a bɛ i n'a fɔ hali mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ k'u plaindre ni CEDEAO ka système ye quoi i n'a fɔ Marius Sagna filɛ nin ye par exemple ale ye mankan kɛ fɔ parlement yɛrɛ CEDEAO ka parlement kɔnɔ f'u ye mankan kɛ donc lui il n'est pas malien il n'est pas nigérien ni burkinabé munna olu fana bɛ k'o kɛlɛ kɛ ça veut dire que fɛn dɔ bɛ yen mun man ɲi et puis o bɛ mun fana ko o bɛ mun yira o bɛɛ bɛ CEDEAO ka mun yira ka ɲɛsin CEDEAO ma effectivement n bɛ se k'a fɔ Mali kɔnɔ yan a bɛ se ka kɛ mais an t'a kalama mɔgɔ minnu ye CEDEAO kɛlɛ sɛbɛ yɛrɛ la ka tɛmɛ anw kan yɛrɛ olu de poussé le rempart mais n y'o fɔ n ko bɔli de tɛ solution ye mais AES kɔni u ma baga CEDEAO ma kɔni u se non mɔgɔ ma baga n bɛ k'o de f'i ye kɛlɛ kun fɛn fɛn fɔra e yɛrɛ bɛ se ka kun jumɛn yɛrɛ de fɔ bi yɛrɛ kɔfɛ quoi ko min yɛrɛ ye CEDEAO ni AES ko an bɛ bɔ kun min na CEDEAO kɔnɔ quoi e b'a kun jumɛn dɔn bon kun jumɛn yɛrɛ la an bɛ ka bɔ CEDEAO kɔnɔ en tout cas u y'a appuyé mun na kosɛbɛ u y'a yira k'u ɲɛ t'u ka intérêt de la donc quand on dit l'intérêt i tɛ se ka fɔ i b'a citer un à un minnu y'o fɔ peut-être olu yɛrɛ misala i n'a fɔ voilà bon o kɔrɔ b'a yira n'i y'a ta k'a lajɛ e yɛrɛ t'a dɔn an bɛ ka bɔ kun min na wa e ni ɲɔgɔnna caman n'i ko nafa kɔni a tigi de b'a dɔn nafa mun oui mais jamana de don on parle de pays par exemple nafa min kɔni b'a la e b'o dɔn nafa min bɛ CEDEAO la e t'o dɔn e b'o dɔ dɔn e b'a dɔn CEDEAO la n'i bɛ CEDEAO la i tɛ se bolomaminɛw bɛ se ka yala i bɛ se ka don a fɛ e b'a k'a fɔ fɛnɛ n'an bɛ UEMOA la i bɛna k'a fɔ wariko ni fɛnw bɛɛ bɛ yen e b'o dɔn mais e t'a dɔn kun jumɛn na an bɛ ka bɔ sisan kun jumɛn na parce que an bɛ ka bɔ k'an bɛ ka taa fɛn min o tun bɛ se ka k'a kɔnɔ mais an fana bɔra ni cɛya min fana an bɛ ka tila ka i bɛna ye k'a fɔ o nafa kelen ɲini k'an to CEDEAO kɔfɛ bon i bɛ k'o min fana fɔ k'a fɔ ko Guy Marius Sagna ye min fɔ an y'o de fɔ n'an sera nin yɔrɔ la ka ban fɔlɔ est-ce que fɔlɔ o tun bɛ se ka fɔ mais sisan fo o bɛ se ka fɔ o kuma kelen na an bɛ ka tila ka bɔ mais ne hakili la an bɔ kuma ɲuman n'an bɛ bɔ embargo kuma de don mais munna sisan embargo wulila fɛnw bɛɛ nana fo fɔra ninnu i bɛna k'a fɔ olu bɛɛ b'an ka fɛn kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn faamu sisan an bɛ bɔ pourquoi ka tila ka parce que n'an dun bɔra kɔlɔlɔ de b'a la ka tila ka fɔ k'an b'o kɔlɔlɔ fɛnɛ fɛn ka sɔrɔ n'i y'a comparer a bɛna nafa mun las'a ma a bɛ kɔlɔlɔ mun las'a ma n'a bɛ nafa mun las'a ma bon ne yɛrɛ t'a nafa dilan e bɛ se ka nafa jumɛn yɛrɛ de fɔ k'a b'o las'a ma ne b'o de nafa dɔ dɔrɔn ani Mali bɔkun ye mun ye CEDEAO la bi bon je ne peux rien dire sur voilà donc parce que diplomatie ko de don non olu de b'a dɔn an bɔra plan mun b'u bolo non diplomatie ko tɛ jamana ko ye jinɛ ko tɛ o jamana ko de don n'i ko n'an bɔra sisan ne y'o de fɔ CEDEAO ye an bana ye ni jumɛn bi Mali kɔnɔ CEDEAO bɛ ka Mali bali jumɛn de la an filɛ cogo min na tan Mali ka to a kɔnɔ Mali kana to a kɔnɔ CEDEAO bɛ k'an bali jumɛn de la walima an ka bɔli a nafa bɛ se ka kɛ jumɛn ye an kan a bɛ se k'an ka souveraineté de d'an ma ou a bɛ se ka mun d'an ma yɛrɛwolo ye Faransi kɛlɛ kosɛbɛ yɛrɛ on a vu que panafricain bɛɛ y'a fɔ ko Faransi y'an jugu ye on a vu que a bɛ fɔ ko CEDEAO est manipulé par la France bien sûr mais an ye Faransi kɛlɛ est-ce que o yɔrɔ in fana tɛ se ka k'a cause ye non e bɛ ka e m'a fɔ sa ko Guy Marius Sagna taara ka taa o kɔrɔ tɛ ko a bɛna fɔ sisan Mali jamana ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen e bɛ se k'a fɔ olu tɛmɛna nɔ u manipulé don Faransi fɛ minnu yɛrɛ bɛ hali kuma caman u b'o fɔ ko Faransi ka jɔn don mais olu bɔra Malidenya la walima u ban Mali la ko parce que ko ɲɛmɔgɔ a b'a minɛ de o de kɛra o révolution de nana a b'a minɛ de o de don ka sira ka baara ɲɛ ka sira ka kɛta ɲɛ an ka faamu na o de bɛ se ka kɛ sinon a b'a minɛ de ka k'a sago ye parce que baarakɛminɛn dɔrɔn don CEDEAO ye baarakɛminɛn dɔrɔn de et puis jugu mago bɛ min na o ye k'e pousser de vers l'erreur ne y'o de kɛ sisan dɔrɔn o sago sɔrɔ la donc maintenant sisan pour que an kana
taga yɔrɔ jan, an bɛ se ka commencer a kuncɛyɔrɔ ma. Ne tun y'i ɲininka ko n'a sɔrɔla fɛn in kɔlɔlɔ dɔw fana bɛ se ka se CEDEAO yɛrɛ fana ma quoi. Est ce que a tɛna jamana wɛrɛw encourager ka bɔ CEDEAO la? Parce que dernière minute ninnu na, anw y'a ye ko soupçon dɔw tun bɛ yen nɔ, dɔw tun b'a la ko Tchad ani Mauritanie ko bon k'olu bɛna fara AES kan. Est ce que a tɛ CEDEAO affaibli? Bon, ne ɲɛ t'a la a bɛ se ka CEDEAO affaibli parce que dɔw bɛ na hali ko port walima ko ressources minières ko ni fɛn ko. Mɛ min fɛ yen farafinna sɔrɔ première puissance bɛ CEDEAO de kɔnɔ. Wa min fɛ CEDEAO sɔrɔ an ta tɛ jɔ a kɔrɔ quoi. Ne ma fɔ sɔrɔ t'an bolo dɛ, mais an ta tɛ jɔ a kɔrɔ quoi. A fɔra ko jamana minnu mɔgɔw ka jamana minnu soupçonné k'olu b'a fɛ ka don CEDEAO la. Non, a kuma yɔrɔ wala soupçon ninnu sinon fɔlɔ hali bɛ ka AES min fɔ walima fédération min fɔ min fɔra an ye fɔlɔ tun ye Mali ni Guinée ani fɛn de ye Burkina de ye. Bɛɛ bɛna k'a fɔ an taara AES la an t'a dɔn Guinée ta bɛ cogo min na donc kuma minnu don i bɛna k'a fɔ u bɛ bɔlɔn de fɛ an t'a dɔn mɔgɔ minnu bila laɲini jumɛn b'u la. Sinon i ye min fɔ k'an ye Faransi kɛlɛ bien sûr mais an bɛ ka Faransi min kɛlɛ mɔgɔ dɔw bɔra Faransi ka na an dɛmɛ an ka kɛlɛ fɔ min ma ko Gilets jaunes. Donc pour que dire que k'a fɔ kɛlɛ ninnu tɛ yɛrɛ yira kɛlɛw ye, kɛlɛ ninnu ye ɲɛdɔnw de ye, kɛlɛ ninnu tɛ dusubaya ye, kɛlɛ ninnu tɛ a kɛnɛma kina ye. I bɛna k'a fɔ n y'a kɛnɛma kina, kɛlɛ ninnu to ye, kɛlɛ ye fɛɛrɛ de ani tagasira. I b'a lajɛ n bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo di k'a sɔrɔ degun ma bonya an ka jamanadenw kan. Mais i bɛna k'a fɔ n'an bɔra kalo wɔɔrɔ tɛ yan an bɛna bɔ san bɛ yɛlɛma an kɔni bɛ dugawu kɛ mais an bɛ tila ka segin kɛnɛ kelen ka tila ka ko ɲɛfɔ. CEDEAO ka texte la est ce que a interdilen don membre dɔ la k'a fɔ ko i tɛ se ka fɔ i tɛ bɔ? Non, n b'o de fɔ o n'o tun interdilen don an tun tɛ bɔ o. CEDEAO ka texte foyi t'o bali. Mais n'o interdilen tɛ légalement n'a y'a yira an t'a fɛ bilen an b'a fɛ ka bɔ est ce que olu kan ka nin sanction ninnu d'a ma? Problème t'a la ayi non kelenw tɛ. An ye fanga de ta ka fɔ jaso kɔnɔ k'a sɔrɔ an bɛ CEDEAO kɔnɔ. O de sanction binna an kan. N'a fɔ ko coup d'état. O de sanction binna an kan an suspendra k'a sɔrɔ an bɛ CEDEAO kɔnɔ. Mais i bɛna k'a fɔ an yɛrɛ de ko k'an bɛ bɔ sisan. Donc n'anw bɔra sisan a bɛna fɔ e tɛ tɔn kɔnɔ. Ne tɛ tɔn kɔnɔ bilen e tɛ tɔn den ye bilen e tɛ tɔn nafa sɔrɔ e bɛ k'o de ɲini sa de tɔn kɔnɔ. Le fait que ni jamana saba bɛɛ coup d'état kɛ jamana de sisan u bɛɛ bɛ transition de kɔnɔ. Ni CEDEAO tɛ se ka tiɲɛ ni jamana saba kɔ k'u b'u ka hadamadenya la mais libre échange libre circulation ni fɛn ninnu bɛ se ka to an ni ɲɔgɔn cɛ u ka texte ninnu bɔ. Voilà e bɛ k'o min fɔ o yɛrɛ de ye CEDEAO kɛli ye quoi. Ne y'a ye munna i bɛ se k'a fɔ munna o tɛ CEDEAO ni diɲɛ jamana wɛrɛw cɛ misali la munna o tɛ CEDEAO ni i n'a k'a fɔ ni jamana in tɔgɔ de Mauritanie cɛ parce que Mauritanie tɛ CEDEAO membre de mais ni Mauritanie tɛ CEDEAO kɔnɔ Mauritanie bɛ k'o i bɛna k'a fɔ o bénéficier CEDEAO jamana kɔnɔ mais CEDEAO yɛrɛ créé kun ye jumɛn ye jɛkulu tɔn yɛrɛ bɛ créé kun jumɛn de la an ka fɛn dɔ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ min t'o kɔnɔ voilà donc o nege de kama mɔgɔ wɛrɛ bɛ don tɔn kɔnɔ sinon i bɛ ka min fɔ ko dɔw bɛ ka bɔ dɔw fana bɛ ka an tulo bɛ dɔw fana ka donko kuma na n'o ye Tunisie n'a fɛn ninnu ye donc i bɛna k'a fɔ o n'a ɲɔgɔn de don quoi donc k'a fɔ ko i bɛna k'a fɔ texte dɔ de tɛ yen min b'a mɔ o tɛ yen min b'u bali mais u tɛ se ka bɔ hadamadenya la mun na parce que i bɛna k'a fɔ CEDEAO sigi kun ye jumɛn o ye farafinna ka fara ɲɔgɔn kan de donc o fara ɲɔgɔn kan hukumu kɔnɔna na u b'a lajɛ peut-être décision minnu filɛ nin ye mɔgɔ bɛ décision ta tuma min na o y'a sɔrɔ i bɛ jeli kan o y'a sɔrɔ i dimi o y'a sɔrɔ i bɛ fɛn dɔ donc temps ninnu di kun ye o de ye donc i b'olu lajɛ o de kama u bɛ kalo wɔɔrɔ di hali délai bannen kɔfɛ walasa en cas sinon bɔli latigɛra ka ban mais bɔli kɔfɛ sisan k'a fɔ a tɛ se ka baara kɛ n'an ka minɛnw ye olu bɛna janvier kalo tile 29 mais o fana kɔfɛ u bɛ kalo wɔɔrɔ di donc n'an ye gɛlɛya minnu ye n'an k'an bɛ segin n'an bɛ se ka segin an ka segin n'an tɛ segin fɛnɛ wasara donc o kɔni an bɛ n'o tɔ an bɛ sigi o tɔ de an bɛ dugawu de kɛ sa ka fɔ ko Malika k'u labɛn. D'accord an ka baara kɛ nin bɛ dan sigi Jɛmɔkan na a kuma bɛ bɛɛ da donc an b'a jigiya k'a fɔ aw ye faamuyali caman sɔrɔ honorable Cɛmɔgɔ Jara ale de tun y'an ka invité aw k'an bɛ ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma aw ka vidéo partage kosɛbɛ.